de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,100,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Bien joué kalo tile 18 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma kunnafoni min ni aw b'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net Ali Jabaranin kan ni y'o waatu sili a y'aw bisimila kunnafoni daminɛ la an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye ale kɔni ye bagi kiimɛli baaraw ni ka olu kolomukari bi tɛnɛndon yan joué kalo tile 18 san 2022 a kɔni ye I kunda lycée Buyagi Fadiga kan n'o bɛ misirakaw fɛ yen nɔ an ka faba kɔnɔna o la yan nɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin kalandenw olu ma ka tila tuguni ka an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye k'o ka foli ta ni ka ɲɛsin u ma a tilala ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin kalandenw olu ma k'a yira k'a fɔ ko kalandenw olu de ye jamana in ale siniɲɛsigi ye wa jamana marabagaw u jigi dalen don kalandenw olu de kan walasa u bɛ se ka fɛn min ye kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ cogoya min na a kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin kalandenw ma kokura tuguni k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye ɲinan kiimɛli kalandenw ye sa a ma bɛ t'i jɔ maa 192 o ni a kunkanfɛn o la ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ni kalanden ninnu bɛna tila kalanso 424 de ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɔda di bagikɛla kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka ministre min fana bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka jagoko koɲɛw ma n'o ye Mohamud Uldɔ Mohamed ye ale ni a jɛɲɔgɔn ni o ye ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka sɔrɔladonni o ma fo ka taga se musow denmisɛnw denbaya o koɲatigiw ma sa ka taa se an ka kiri ministre o ma olu fana ye u kunda senu bazi ale kalanso o kan ni ka taga defu baaraw olu kimɛli fana ka taga o kolomokari araba tɛmɛnen n'o bɛna joué kalo tile 13 masa ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ du ni dugukolo ko koɲɛw ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Ibrahima Kemena ye fɛn min ye ministrew ka ladili sigili kɛrɛnkɛrɛnnenba min ni o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na sa a kɔni a sɛbɛnfura ni ka o da ministrew ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli minnu ni olu kɛra fɛn min ye titiri min ni ale dira cɛnfala kungo kɔnɔna o la maaw fɛ sa maa minnu ni olu maaw olu kɔni ye nin baara cɛjugu ye ni ka o kɛ o ye titiri 21 ni ka o de di a titiri 21 sa titiri 9 o kɔni bɛ sala a tɔ o bɛ jinko ni maa ninnu kɔni u y'olu minɛ ni ka o di kiiri tigilamaw olu ma sibiri tɛmɛnen joué kalo tile 16 san 2022 Imam Mahmud Diko ni ale ye semansi o denfa ye joué kalo tile 11 a 12 san 2020 o tɛmɛnen kɔnɔna la sa fɛn min ye Ibrahima Boubacar Keita ye Ala ka hinɛ la ale ka fanga sugu o kɔnɔna la sa maa minnu ni olu ntanyana ni ye a tako filanan ye min ni a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ni banbagatɔ ninnu olu ma a kɔni ye a kɛ a yɛrɛ dagayɔrɔ la an ka sigida 5nan o kɔnɔna la faba kɔnɔna la yan nɔ
Imam Mahmoud Diko aye foli kɛ maaw ye maa minnu ni olu y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ni ka taga ni laadala duwawu ta in o la a kɔnɔna la sa a ye weleweleda bila maliyɛnw ma bɛɛ lajɛlen ka i bolo di ɲɔgɔn ma ani ka tila ka kuncɛ ni duwawu ye fɛn min ye ka se ka hinɛ ni ka o lase banbagatɔw olu ma. Kunnafonidilaw ka so ɲɛma ni o ye Banjugu Dante a ye sɛbɛnfura bɔ juwe kalo tile 15 tɛmɛnen ni ka a laɲini kunnafonidilaw fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Ivoiriyɛnw ka finitigilaka maa 49 minnu ni olu nana anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ ko kunnafonidilaw k'a lajɛ u ka kunnafoni di a dicogo la ka sababuya kɛ maaw bɛ kunnafoniya ni kunnafonidilaw olu de wa kunnafonidilaw olu de bɛ se ka jisuma kɛ nin ko in ale ye fura ye fɛn min ye Mali ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ye. Juma tɛmɛnen oni ale y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sɛbɛnfura sɔrɔ min ni a bɔra Egypte ale yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna u ka cɛden minnu ni u bɛ MINUSMA kɔnɔna la anw ka jamana kɔnɔna la nɔ ko ka olu ka baara ni ka o ɲɔngiri fɔlɔ min ni a bɛna tali kɛ utukalo o daminɛ kɔnɔna la a ma bɛ t'i jɔ maa 148 la. Maa wɔɔrɔ olu kɔni bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ binganni wale kɔni taara ka u sɛgɛrɛ maa karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ a kɛra Joyila ale bɛ Segu o sira la ani an ka faba ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 50 o bɔɲɔngo de don a maa wɔɔrɔ la sa fɛn min ye gendarme o kɔni dɔ tora la ka taa se polisi ani finitigi gansan maa dɔ olu bɛɛ tora ni binganni wale ale la a kɛra juwe kalo tile 14 ka dugu jɛ juwe kalo tile 15 la san 2022 o kɔnɔna la. Juma tɛmɛnen na sa a wulafɛla la minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka lakana ko koɲɛw ma sa ale kɔni wulila ni ka taga i ɲɛ da ni waleya cɛjugu in ale kan. A bɛ kalo kelen bɔ bi fɛn min ye journal Ismaël Cissé ye ale denmuso 3 olu kɔni bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan ni o ye Fatidite Dɛdɛ Pulo ye ka taa se Aminata Cissé ale ni Sara Yara o ma u kɔni bɛ bole ni wagati in na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye u ka sɔrɔ ladonba ye ale kɔni y'a sen don ni k'a bolo don walasa ni musoba 3 ninnu u kɔni bɛ se ka labila waati kunkurun o labilali la nka o ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ ni muso ninnu kɔni ka labilali la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko u kɔni minɛkun kɛra fɛn min ye o de ye k'a fɔ bɔlɔlɔ kana la page dɔ de bɛ yen nɔ n'an k'ale ma ko Mali Jolide ko ni musoba 3 ninnu kɔni bɛ nin page in ale kɔfɛ. An bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taa Ukrainikaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye Volodymyr Zelensky ye sa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ye a ka maaba caman ni ka olu kɔni bolo bɔ a ka baara la k'a sababuya kɛ ko u kɔni ni Rusi jɛra ni ka janfa ka o ɲɛsin ale ma. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ anw bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni olu la an tɛ kunnafoni datugu abada ni tunga lafiya ma n'an m'olu ka kunnafoni ni ka o lase aw ma tunga lafiya min n'olu ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma donba ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya ma ko k'a da maliyɛnden minnu bɛ jamana kɔ kan ko aw de bɛ yen nɔ k'a fɔ ko terrain bɛ aw bolo a bɛ waati jan bɔ a t'a dɔn aw bɛ na aw ka terrain ni ka so jɔ a kan cogoya o cogo la danaya mɔgɔ de tɛ aw bolo k'aw ka so ni ka o jɔ a y'o danaya ta a k'a da tunga lafiya ma olu kan ko terrain de bɛ e bolo i ka terrain ale ye papier ye fɛn min ye titre foncier walima ko terrain min b'i bolo fana sa ko ale terrain ye permis d'occuper i bɛ se ka tunga lafiya ma ni ka olu yɔrɔ ɲini k'i ka so jɔ ni ka a da olu kun walasa i bɛ se ka lafiya cogo min na sojɔ ko o la n'i b'a dɔn fana k'a fɔ k'i ka musaka bɛɛ b'i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i b'a ta i b'a di tunga lafiya ma o ma o b'i ka so jɔ ni k'a d'i ma n'o tɛ i bolo fana wari de b'i bolo dɔɔni i b'a d'u ma u b'i ka so jɔ ni k'a d'i ma ni fana si tɛ e maa min bolo fana sa i sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn na tunga lafiya ma ka tɔn kalo o kalo i bɛ musaka bɔ i ka so ale bɛ jɔ ka d'i ma kalo wɔɔrɔ o kalo wɔɔrɔ villa simple ma so tile kelen bɛ ta ni k'a di maa kelen ma kalo 7 o kalo 7 fɛn min ye duplex ye n'an ko ma ko étage maa kelen ka so bɛ jɔ fana ni k'a di ma o ye tunga lafiya ma olu ka tɔn ale taabolo ye k'a fɔ k'i b'i ka wari ta ni k'a di tunga lafiya ma ko yuruguyurugu b'a la o kuma t'a la nin baara bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ notaire n'an ko ma ko seere ale ka yamaruya o de kɔnɔna la wa contrat min n'a bɛ tɛmɛ aw ni tunga lafiya ma o cɛ a contrat bɛɛ bɛ mara
notaire ale de ka bolo ka fo ka taa fɔ ko baara ale kuncɛra wagati min na u b'a yira ka fɔ ko tunga lafiya ma olu ka baara ko jɛlenya de don ale ni tilennenya o dɔrɔn de don n bɛ segin fana ka fɔ e maa min bɛ yen nɔ ko terrain bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ i sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn na walima ni musaka b'i bolo teliyala i k'i ka so jɔ ni k'a ban pewu tunga lafiya ma olu fɛ a tɔgɔ sɛbɛnni olu daminɛla juillet kalo in na wa a bɛ to sen na fo utu kalo ale nata in na san 2022 tunga lafiya ma u nana tungarange olu lafiyali kama ni b'a fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa wele u ka numéro WhatsApp kan walima i ka vocal bila u kun u ka WhatsApp numéro o la ni o de ye 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ma u nana tungarange olu lafiyali kama sojɔ ko ale la o kuma aw kan bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ